Action. Le maître. Ah, Nana. Tiens, la merci. Merci vraiment. Bon, il te fait un calama. Ni moufle ni. Ni menenga maradi ko. I ka mara kɔnɔ cogo di? M'a fɔ. Vrai. N'i y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen. Hali ne ko kan ka jɔ a sigilen kan a bɛ jɔ. Oui, ne sɔnnen don i ka kuma ninnu bɛɛ ma. Wa n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna. Hali ni ne ko k'a ka so kuturu dɛ a k'o san ka di ne ma a b'a kɛ hali a tɛ hésiter. N ko nin bɛ n fɛ k'a dan a ni dan. Oui, mais i kɔni b'a kalama ni fɛ fasogo bɛ se ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ. Ayi non. I bɛ se ka dan ka kuma la sa. O bila sa. N bɛ min f'i ye. Nin bɛ se ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ nka o t'an ka ladeli dɛ. Pour te dire que a bɛ se ka nin k'i ye a bɛ se ka nin k'i ye a k'a k'i fɔlɔ o de ka gɛlɛn. I y'a faamu. Projet bɔ ka bin a ɲɛkɔrɔ k'i dɛmɛ walasa i ka se ka stratégie dɔ sɔrɔ a bɛ yen o a tɛ yen o i yɛrɛ ka se ka i tɛgɛ nɔ don dɔ. Mais n bɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna. O yɔrɔ ni muso sugu ninnu filɛ nin ye i tɛ nata yir'u la quoi. O ye tiɲɛ mais. Bon n'i ye nata yira n'i ye nata sira dayɛlɛ n'u ye dɔrɔn i b'a dɔn u b'i bila u ka jɔnya de kɔnɔ bari u bɛ hɛrɛ o hɛrɛ k'i ye u bɛ tila ka essayer k'a fɔ k'u b'i kɛlɛ u nɔfɛ. To Davidson e tɛ segin village la tuguni nin y'a bannen de. Maro ɲinan samiya sɛnɛ bɛ fɔ e kɔ. Mais n bɛ taa mun kɛ. Ne m'a f'i ye n ko. Aw ka baro in diyalen don aw famana. Mɔgɔ ma n ko musoman sɔrɔ ye damu de ye. Yɔrɔ dɛ. Alijinɛ bɛ daminɛ yen de. A to ta a bɛ ɲɛ o. A ye kini dun n bɛna feere fɛnɛ na o. O bɛɛ b'a la. O b'a la. Diɲɛ kɔfɛ alijinɛ laban ne bɛ yen. Ne kɔni b'a dɔn kɔni ni Ala ma fara e kan nin ye tununi bɛɛ lajɛlen e ni village yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye tuguni. Village ko kuma tɛ fɔ yan sa n bɛ taa mun kɛ village la bilen. Bon appétit. Merci. Foli fɛnɛ filɛ n'aw tilala dumuni na. Tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ nin kan. Diyara n ye. An ko mago bɛ muso min na o de sɔrɔ dɛ. E bisimila. Mara i tɛna fama a ma. Ayi abada. A banna. N tɛ fama yan. Awɔ a bɛ diya n ye. Bon appétit. Parce que concernant on fait un plan la c'est Fifi, oui c'est moi. Dans plus de temps, patron est là. Allô? Ah, ma chérie, ça va? Comment tu vas?
Ne photo ci ma mobile photo ya sɔrɔ ok awɔ k'a bɛ Lagina port la non ma chérie kɛ pewu n bɛ dɔgɔkun 2 de d'i ma dɔgɔkun 2 dɔrɔn i bɛ don i ka mobile kɔnɔ a kana don o la sa ko joli allo cɛ i bɔra ne kulo ci la ka ja n bɛ ka labɛn nin ye dontɔ yɛrɛ de avion kɔnɔ sisan sisan awɔ n b'i rappeler awɔ Et puis ça doit là. ala k'e changer. ne ko bɔsi nana fɛn burukini dɔ yɛrɛ nalen don ne y'a bila salle d'attente kɔnɔ a mago bɛ bɔsi de la a mago bɛ bɔsi de la. Fifi tɛ Fifi jumɛn? Ne tɔgɔ ye Rosa. Rosa mɔgɔw bɛ bɔ dugu in kɔnɔ yan dɛ ne ni denni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko Fifi e masa ne ma mun kɛ denni mɔbili so appartement hali a fa n'a ba ɲɔgɔn ta yi ci E kelen k'o bɛɛ kɛ mun tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ? K'an fi ye kɔnfasa ka kɛ tile kan tele fɛ fo bi ne ɲɛ ma da Fifi la mais e bɛ mun kɛ? Ne nana baara ɲini de la. Baara ɲini a kɛ i n'a fɔ i y'o sɔrɔ kɛ nin y'o sɔrɔ ne don ko ne de y'o suma je suis le premier responsable ici ni ne ko ko n'i ko bana o ye ti taa nin bana la kana kɛ o la kɛ i n'a fɔ i ta Rosa Usman, patron ko k'i ka dɔgɔ mɔgɔ dɔw nalen don ko ka nin fili la u bɛ studio kɔnɔ tigi tɛ la dɛ i ka taa sisan. n y'a mɛn n bɛ na Chérie? Oui. Tu nous parles de ça? Voilà. Je ne sais pas pourquoi tu as mon nom. Oui. Ibrahim wele ko invitation dɔ b'a bolo donc n bɛ fɛ ka taa a bilasira. Tiɲɛ na mais bɛrɛn ko in dɛ. Kanu kɛra sa. Donc à tout à l'heure. C'est une couille de la dévoile. Il parle de herbe. N'a écrit les blagues les fleurs au départ et béré de la domina. Le filet de jouer avec moi. Va te dire qu'on nous met à l'eau. Tiri nous ne boudons qu'au sourire. Ma de dame ni kena mamonte et puis à ma dédicace à la fois qu'on a dans nos mains. Oui, quand de ma
Mauro, e bɛ k'i ban ne ka appel ta de wa? Ma téléphone ta yɔrɔ min na kɔni tɛna message répond o yɔrɔ la ala de kɛ Tin mene don cɛni Umaru ne bamananden ne koyi ne bɛ fɛ ka ne malo ka ne yira diɲɛ bɛɛ la mais o tɛ ne ye ne tɛ malo polisiko kuma min b'a la ne ne ta bɛ kɔnɔ Awadou. Directrice Moussoma. Monsieur, je vois qu'il y a une nouvelle fille là-bas. Ah oui. C'est grave. Ousmane. Kadam ne bila fo ka taa fɛn kɛra ne tɛ foyi fɛ i bolo fa ma foyi ɲini fɛ bonya dɔrɔn Canu ne ye Fifi ye i ko k'i ye fɛnw bɛɛ san ka di Fifi de ma ne de don mais ne m'i wele o kuma na ne y'i wele k'a f'i ɲɛna de ko ne ye Fifi kura de Fifi min bɛ mɔgɔw bonya wa a b'a yɛrɛ bonya wa n furulen don sisan et puis den bɛ n bolo fɛnɛ wa f'i ka da la k'a fɔ ko n bɛ k'i bɛrɛ fɛnɛ i janto i yɛrɛ la i bɛ porokoto ka fili fitinin dɔrɔn kɛ dɔrɔn n bɛ rapport k'i kan n b'a di chef ma ne mago tɛ explication na ne nalen yan entretien na n ye mun ye o ye n wasa donc i janto i yɛrɛ la i bɛ se ka taa Buat dulu kalau nak betul. Akan. Boleh ada tu.
Somɔgɔw i jɔn don ko téléphone tigi wa téléphone b'a tigi yɛrɛ de bolo Johnny David e ka mun de b'a bolo ni fana mun i bɛ min fɔ ne n ka téléphone jan to ne ko ngana ka téléphone de David e bɛna ne bolo kari de parce que ne ye ka téléphone de kɔlɔsi e b'a ta mun na e wo téléphone wo ne ta de y'a bi nana n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna téléphone y'i ta ye mais a kɔnɔfɛn t'i ta ye dɛ mun na est ce que i y'a faamu mun na ne de m'a san e ka téléphone bɛ sonné ne bɛ maga la e ma fɔ ne ya o tuma e ni ne tɛ kelen ye bonya ka ɲi ko bɛɛ la dɛ bonya ka ɲi ko bɛɛ la bonya ka ɲi ko bɛɛ la dɛ n y'i bonya cogo min na n fana bonya ten David boli bɛ k'a bɔrɔ fara dɛ e bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna tan ne mun na n tɛ n pɛrɛ-pɛrɛ mun na n tɛ n pɛrɛ-pɛrɛ i bɛna n bugɔ de n'i ye bugɔliko kɛ n bɛ bugɔli kɛ e ye mun kɛ sisan n tɛ bugɔliko ya jɔn de y'e wele o tuma ne ye mun f'i ɲɛna e m'a mɛn dɛ mun ne ye bamanankan mun f'i ɲɛna i bɛ fɛ n k'a déchiffrer ka ɲɛ dɛ k'a walawala ka ɲɛ a walawala n ye n k'a faamu k'a walawala ka ɲɛ jɔn de y'i wele ne ko téléphone o y'i ta ye nka téléphone kɔnɔfɛn o t'i ta ye wa a t'i ɲɛsirala bi a t'i ɲɛsirala sini est ce que i y'a faamu ne ka téléphone ye n ka téléphone ye David ma fila fɔ n ko de min b'a kɔnɔ ni appel min donna a kɔnɔ sa e k'a fɔ ne musokan de don n y'a tigi ɲininka a ma se ka kuma jɔlen fɔ n ɲɛna o ni ɲɛ b'a la n ɲɛ bɛ e na e filɛ nin e nana filɛ nin han walahi ne ɲɛ b'a la e tulo jalen don o tuma ne bɛ ka mun f'i ɲɛna a bɛ ka don yan dɛ ou bien a bɛ ka bɔ yan fɛ David sabali sabali Fifi bonya i yɛrɛ bonya dɛ Fifi ko jɔn Bɔ kɛnɛ ma. Ne b'a dɔn i ma se o n'o sa. N k'i ka bɔ kɛnɛ ma. Kuma ma ne bi bɔ kɛnɛ ma. O tuma mun de bɛ yen i ka fatɔya ko ninnu daminɛ yɔrɔ mun de bɛ yen n ɲɛ datugu sa surprise dɔ bɛ yen n ɲɛ datugu an ye. Tadaa! Ne ya téléphone dala. Ah, ne ma diya. iPhone Pro. Laba ni. e ko jɔn ko Fifi wa ko no Fifi bi Fifi wa hali sini fana bɛ kɛ Fifi David ne k'e ko k'i jɛ k'i bila luxe kɔnɔ ka tila ka fɛn ɲɛnamaw baw san ka d'i ma e bɛ mun wɛrɛ de kɔ bilen n yɛrɛ lajɛ a bɛ ne ni Fifi cɛ ya e b'i da ye jigi ko dayɛlɛ ko Fifi mais e tɛ n nana de don n b'a dɔn bɛna min kɛ kɛlɛ bɛɛ kun de ye ne ye i ye n ka téléphone ta munna i bɛ n ka téléphone dayɛlɛ mɔgɔ b'a dɔn ni Fifi ko in yɛrɛ de don wa ne bolo ko Fifi ko bara jiginna ja o ma jigin ja an b'o de ko la hali bi David to Fifi ko in na n b'a dɔn n bɛ min kɛ Nana da filɛ wa n dusukun bɔlen don yafa ma Ala kama n tun tɛ fɛ ka dimi kɔ bɔ kuma in kɔnɔ dɛ bɔ kuma in kɔnɔ i tɛ taa sa yafa ma Ala kama n tɛ fɛ ka dimi kɔ a cɛ bɛ kɔ hali n'i yɛrɛ faga cɛ ya t'a Aw bisimila Elva production na
anga bara ye mun an sigilen tɛ dɔwɛrɛ kama dɛ k'aw ka désirw bɛɛ réaliser aw ka mariage hukumu kɔnɔna na an ma occuper fɛn caman de la an bɛ enterrement de vie de jeune fille kɛ an bɛ shooting photo kɛ restauration décoration mariage kɛnɛ décoration et aussi an bɛ hôtesse bila à disposition na fɛnɛ mun bɛ invité u diriger pour que u kana se ka tunu kɛnɛ kan n bɛna an ka shooting photo dɔ yira u la. Wow, bébé skinny dinna. Ouais, nickel. Yoro. Kenturu. Et ma vidéo ya. Ma vidéo qualité. Ouais. Décoration fɛnɛ bɛ yen nɔ aw yɛrɛ b'a lajɛ couleur mun ka d'aw ye parce que an bɛ décoration kɛ en fonction que goût min ka d'aw ye quoi a bɛ se ka kɛ couleur dɔ ka di ye couleur dɔ ka di a ka d'aw ye aw fila ka couleur ka préféré ka kɛ décoration kɛnɛ kɔnɔ o fɛnɛ bɛ fɛ tɔw sinsin o ko ne ninnu donc i ma nin décoration Tiɲɛna. Kenturu. Yɔrɔ in yɛrɛ ka ɲi. Tu veux faire un câlin? Ok, bon. Plaisir de voilà a ka can quoi donc ko fa mi kuma enterrement de vie de jeune fille kan o tɛ komi kɔkɛ yɛrɛ sɔnna ka ban n'i ye papier formalisé m'a di madame ma. Mana ne mi to ko men ne ta chobe se ko la je peux témoigner elle est pas baissée par la pour me